أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم أمبي أوفوك أولي من دو داتي فولي منا أو فنفسجلين نوغاتي نكا أنفلي أمبي بدا فولي تاكادي أو ما كبني أو كوغاتي تشوياي وكم كنا لدو أن دبايا علي إميسيوني ميمسي أوي sanga ani wati wala sa ka famiyali ko du anga dimba yo konnala o kum konnala nani aw fu ka aw wali mando ambi fuli min tan wakati na kadi an fama anan karamugo muy asayid usman shirif madani haidara anaka dimba ya ambi bada fuli ta kanya shuma danti fuli mina o ko fe mawo be ka fili jamana ko nani jamana ko ka ambi aw fu ka aw wali mando okumu konna labi ani wili bla ambal momso doma nali madame Sissoko Sarata Kanté nali transformatrice ikado no barai akabara benilu kasuma umbayelema madame Sissoko Sarata Kanté udi ato anya wilibi anga je anga masala suma bayelema fe jumendi do absika nafa jumena se musuma gelewa jumemba kono bari muso chama bebi min doni do bara ina ube suma bayelema me suma bayelema nkono nala ambaye atike mugo do sabuyi ambaye geleya do ba kono sabula do be ni yusa min kama iti dususuma sura kono donc bara didu bara nyuma didu bara mini nafa bala wa bara di fana do bara minaka kanka ke kanya udi yato bi anyi wele bla ambal mamsuma no madame Sissoko Sarata Kanté inula c'est son parasitola c'est Diallo c'est aywa yole jabi udirani ambi fuki wali mando amena masala femi gambi we e ka bara tabului no suma bayele mai ni ma famula anga bitem transformation agroalimentaire, un moyen de développement économique des femmes. Donc, ce mambaïlema, allez barami ni abi soro gomsoku ni ama famula, ce mambaïlema et baraye ni musoka soro la yiriwa. Donc, odiato anywelebi. Et sarata, et psika mundi fani. Suma bayelema kan ami sitana jenka banga barula awizla min shaitan razim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad wa sallam ande fuli ka an flali bagawna lamini bagawi an sigira hera de la ambaye nande wala ka ke here donc ikay ngali mina ajabi neke ni bayelema ni kala ni présenter madame Sissoko Sarata Kanté ni transformatrice de produits locaux ni anga seneke fond ambulu bayelema ajima anajala donc bayelema li muso ka barado comme chef na bisakake on rekan dona la anya formation de ke anya kalon de ke wa sora nganga ni gado muso yam se tubulu ni fona me mbara en fika formation de ke pour que cadre produit blanchiment odi kan harama de kenyama mais nama ni fana abseka kololo de la sara maduma donc bara en tableau de aywa ambi foki wala mondo ebe fenju di yelema bon lebe fin chama yelema inafo lebe fini ke on le sera juwa ke no ke bashi jalon bashi nugu ani daga nugu bon ani nono angol fini ke ka yawuru dina ani jenjembe kurkatu ana nugu angol beke fin fe anya seneke fin ke ni jamanu kono am se ka be bayelema aywa ambi fo fuli ja Sarata Kanté be bara en kono ani sisan ke abi sanjuli bo bon
ni san ga baara in kɔnɔ depuis 2005 an bɛ baara in kɔnɔ. Ayiwa e san 20 filɛ baara in kɔnɔna la yali Sarata Kante mɔgɔ ma deli ka ɲabɔ e fɛ baara in kɔnɔna la ka fɔ k'a bɛ i ladege baara in kɔnɔ wa? Ayiwa walasa mɔgɔ ka kɛ e ɲɔgɔnna ye ka kɛ transformatrice ye o bɛ kɛ cogo di? Ayiwa baara in kɛ ni ka don a la ten yɛrɛ ma a ma nɔgɔn i bɛ kalan de kɛ. Par exemple formation b'a la an bɛ mɔgɔw former surtout an den ninnu n'u bɛ kalan na n'u tilala sani baarako ka ɲɛnabɔ u bɛ se k'a kɛ donc ni nana i ka former an bɛ former ni kɔnɔna jɛlenya ye parce que olu de bɛna anw fana kɔta donc ni jamana denmisɛnninw dege dumuni bayɛlɛmali la a ka ɲi jamana yɛrɛ de ma hali an ka tunkaranke ninnu de kɔfɛ an ka produit ninnu a ka di olu ye kosɛbɛ parce que yan nɔ an bɛ se k'a dilan an ka duw kɔnɔ mais n'an y'a yɛlɛma k'a ja k'an bale k'a ɲɛ olu k'a sɔrɔ kɔfɛ a bɛ san ni san de k'a tɛ tiɲɛ donc o de don. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn transformation in kɔnɔna la yali i yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ muso bɛ se k'a kɛ komi cɛ bɛ se k'a kɛ mais yali mɔgɔ kalanbali bɛ se k'a kɛ wa? Mɔgɔ min ma kalan o bɛ se ka baara in kɛ wa? Bon mɔgɔ kalanbali bɛ se k'a kɛ ni mɔgɔ dɔ bɛ yen a ma kalan mɛ hakili b'a la parce que baara min don yɔrɔ dɔw bɛ yen f'i ka sɛbɛnni fana dɔn parce que jateminɛw b'a la dosew b'a la bon quantitéw i kan ka ni par exemple n'i ye fɛn dɔ ta kilo 1 k'a ko k'a laja k'i b'a emballé i tɛ kilo 1 sɔrɔ a la donc i bɛ dɔ de fara kilo 1 kan pour que i ka se ka kilo 1 sɔrɔ bon o jate ninnu f'i k'olu maîtriser i kana ɲinɛ o kɔ de yaya donc kalanyɔrɔ bɛna o yɔrɔ de la sinon bon n'a fɔra ko ka par exemple ka ɲɔ ko ka fini bugubugu ani ka taa si mansin na ka na kalanbali bɛ se k'o bɛɛ kɛ o mais calculema yɔrɔ ninnu donc ni i tɛ dɔ dɔn i tɛ se k'olu kɛ. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dante foli min na o kɔfɛ an bɛna i ɲininka min na sisan i bɔra sisan ka baara in ka a fɔ k'a walawala baara in kɛbaga an b'a dɔn a ka ca bi mɔgɔ caman bɛ yen min bɛ transformation in kɛ o musow caman bɛ association na an yɛrɛw b'o dɔn komi caman delila ka tɛmɛ an ka plateau fana kan mais est-ce que transformatrice o bɛ se ka kɛ muso ye min bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ c'est-à-dire si transformatrice bɛ se ka kɛ femme autonome ye est-ce que o bɛ se ka kɛ? Bon a bɛ se ka kɛ komi a tɛ se ka kɛ ni bayɛlɛmali n'a ye mɔgɔ ja i bɛ se ka kɛ mais fɛn min de don e ɲɛ man ka bɔ i ka produit la de i ka contrôler i kana taa yɔrɔ la ko mɔgɔ dɔ k'a kɛ i kɔfɛ i ka tila ka na parce que ni e taara yɔrɔ dɔ la ka na ni a tigi ye fɛn min d'i ma bon e dun bɛna feere mɔgɔw de ma a bɛ taa kɔnɔbara de la donc kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la bon a ka ɲi muso la mɔgɔ min tɛ ka temps b'a bolo a tɛ activité wɛrɛ la bon denmisɛnnin bɛ se k'a k'o la komi musokɔrɔba bɛ se k'a k'o la awɔ ne ka jate la. Ayiwa halisa n bɛ segin n ka question in kan n ko i ma n ko est-ce que transformatrice aw ka baara in muso minnu b'a kɛ u bɛ se ka bila musow fɛ wa minnu bɛ s'u yɛrɛ dɔn est-ce que u bɛ se ka bila parmi les femmes autonomes? U bɛ se ka bila musow fɛ minnu b'u s'u yɛrɛ kɔrɔ awɔ. Ayiwa o kɔfɛ n'u bɛ se ka bila musow fɛ transformation in kɔnɔna la a ka kan ka kɛ yɔrɔ jumɛnw na i bɔra sisan k'a fɔ ko a fɛnw na jacogo ani u dilancogo ko olu ka kan ka kɛ kɛcogoya dɔ de la i man kan ka bɔ a kɔrɔ o tuma na a ka kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na kɛcogo jumɛn de ka ɲi wa n'i y'a kɛ kɛcogo jumɛn fana na o bɛ se k'a tiɲɛ?
bon transformation comme an yɛrɛ kalanbagaw minnu y'an former u y'a fɔ an ye cogo min an bɛ fɛn ninnu kɛ sokɔnɔ baara yɛrɛ fɛn tɛ a kan ka kɛ yɔrɔ de la ka baara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn a dan ma bon denmisɛnninw kana sa a fɛnw ma nɔgɔ kana sa ma a kan ka sécuriser et puis yɔrɔ jɛlen baara ninnu kan ka k'o lahalaya de kɔnɔ bon ni baara in kɛ fana contrôle kan ka k'a la produit ka ɲi wa a man ɲi o appareil bɛ yen a kan ka contrôler bon comme i ka kuma la i y'a fɔ cogo min bɛɛ bɛ k'a kɛ bi a ɲuman n'a juguman bon sugu kɔnɔna de don o tɛ se k'a dɔn fo n'i y'a san ni min y'a san de sa ka taa a dun ka na o bɛna fɔ a produit in ka ɲi ou bien a man ɲi donc an kɔni bɛ mun kɛ an bɛ baara ɲuman de kɛ an tɛ fɛn kolo dilan k'a di mɔgɔ ma awɔ. Ayiwa ni mɔgɔ min ye ɲininka ni i ye jateminɛ kɛ transformatrice ya a bɛ yɔrɔ caman na i n'a fɔ n'an ye jateminɛ kɛ hali foire minnu bɛ kɛ i b'a ye yɔrɔ caman bɛ na n'a ta ye tel que Burkina Faso a n'a ɲɔgɔnna ninnu an bɛ fɛn minnu kɛ o fana bɛ na ni o ɲɔgɔnna caman e yɛrɛ ye jateminɛ jumɛn de kɛ Mali ta ni an dafɛ duguw ta la. Bon ne yɛrɛ kɔni ye foire kɛ yan de ma deli ka taa foire kɛ kɔfɛ mais tiɲɛ na Mali musow fana cɛsirilen u bɛ dɔ kɛ u bɛ dɔ kɛ transformation ko bɛɛ bɛ dɛmɛ de bolo parce que ni fond t'i la baara in ma nɔgɔ i ta bɛ kɛ tilekɔrɔ wɔsi ye quoi faut que i k'a bila moyen ka k'i bolo i k'a bila minɛn kɔnɔ sinon baara in ma nɔgɔ ne a ka gɛlɛn mais n'a ka di ye dɔrɔn i bɛ se k'a kɛ fɛn min bɛ taa hadamadenw kɔnɔ o ye fɛn gɛlɛnba de ye donc qualité de b'ale la depuis dugumala la ɲɔ n'i bɛ ɲɔ de transformer ɲɔ sanyɔrɔ la ɲɔ kan ka kɛ ɲuman ye mais ni cɛncɛn ni bɛlɛ cayara ɲɔ la i min b'a baara kɛ a bɛ gɛlɛya i bolo parce que f'i k'o ko k'o jɛ k'o bɛɛ de bɔ a la ka tila ka na baara daminɛ tuguni k'a laja séchage yɔrɔ la poussière man ka kɛ yen microbe ninnu ni limɔgɔ ninnu ni fɛnw i kan ka fɛn kisi o bɛɛ de ma parce que a bɛ taa kɔnɔbara de la bon an dun ɲɛ b'a la bɛɛ donna a la dɔw ka sira t'o ko ninnu na yɛrɛ parce que u ma formation kɛ par exemple juga filɛ nin ye an bɛ juga ka di an bɛ juga dun mais ne yɛrɛ kalan de kɔnɔna na ne y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ tiga la ko bɛ bana bila hadamaden na n'i ye tiga cɛfɛrɛn kisɛnin dɔ b'a kɔnɔ ko k'an ka bɔ a la bon n'i y'a kɛ tigadɛgɛ ye a bɛ si mansin fɛ mais tigadɛgɛ bɛ tobi o bɛ temps min kɛ t'a la 1 heure 2 heures de temps o bɛ baga in faga bon n'i bɛna yɛlɛn ka kɛ juga ye a bɛ ɲin t'i ma il faut k'a ka temps dɔ de kɛ min b'o fana faga bon an b'a ye juga yɛlɛnna caman bɛ pressé baara in na vapeur mana na dɔrɔn u bolo o y'a mɔlen bon f'a ka temps de kɛ o temps bɛɛ t'o de dɔn n'i ma kalan kɛ i tɛ se k'o dɔn bon o de b'a to caman ka juga fana dilannen de tiɲɛ u b'a fɔ k'a tiɲɛna cogo di non seulement tiga kɔrɔ de kɛra ye bon a kan ka temps min kɛ vapeur la a m'o fana kɛ donc ni e ye dilan k'o don mana kɔnɔ 1 semaine hali a tɛ 2 semaines kɛ mana bɛ funu a bɛ tiɲɛ mun b'a sa a ka wari perdre la a bɛ taa bɔ ɲama na bon hakɛ b'o la o de y'a to baara in kan ka kalan de denmisɛnninw kana an b'u former sanni an fana ka wagatiw cɛ minnu tilala kalan na minnu tɛ kalan na fana u kana an b'u former an k'an ka dɔnniyaw d'u ma quoi ne kɔni ka laɲini y'o de ye. Ayiwa denmisɛnninw kana aw k'u former denmisɛnninw bɛna na cogo jumɛn na. Bon ni sisan ye ɲɔgɔn tuma ye matu ne yɛrɛ ye si bɛ kɛ mɔgɔ former la ne tun tɛ dɔrɔmɛ minɛ ne y'a ye sisan ni mɔgɔ bɛ former wari la bon donc comme ko bɛ hali distance i bɛ passer bɔ ka taa i ka formation kɛ yɔrɔ de la bon mɔgɔ min fana b'i former n'a b'a ka so a dun bɛ an ka farafinna yan i bɛ te wuli i bɛ dumuni tobi i b'a d'a tigi ma o fana ye moyen dɔ de ye donc hali n'i m'a kɛ wari ba la ni ŋaniya yira de don k'a yɛrɛ i yɛrɛ mɔgɔ min b'i kalan i t'a sara sɔrɔ kan i bɛ ŋaniya yira la an kɔni date n bolo k'a fɔ n bɛ nin prix sigi mais n'a ka di mɔgɔ min n'i nana i ni ne bɛ bɛn a la ne b'i former sans problème. Par exemple e filɛ k'o fɔ sisan misali la ne kelen wulila sisan ka taa i ka so n ko n nana n k'i ka n former e bɛ ne kelen former wa ou bien f'a ka kɛ mɔgɔ
groupe yi ne be mo ko clean formé bon ni formé fem na fana kelen ta nti formé fem kelen na de ni se fem fela na tangi bulu click kelen ne bi formé la al ni fem tani do amina ne bulu mbara donc ne ba nya irla be de pa yere de ka wakati chuga la ni be tam soro awa be prikili aywa sarata e ko ki dula bara ina ani sisan cɛ abi san mugan bɔ ni ma fili aywa san mugan in kɔnɔna la transformation ye mun de nafa si sarata ma a ye mun d'i ma a ye fɛn ba diyan parce que a y'a to ma siri mɔgɔ la n ye fɛn min feere n ye dɔɔnin sɔrɔ a la n bɛ n yɛrɛ sutura ka n denw sutura la donc n bɛ ala fo k'a barikada n bɛ barika da ala ye bolola baara yɛrɛ tɛ mɔgɔ janfa quoi bolola baara n'i bɛ dɔrɔmɛ de sɔrɔ la ni namara t'a la ɲagami t'a la a dɔrɔmɛ kelen a bɛ mɔgɔ ɲɛ ye awɔ donc ne ye fɛn bɛɛ sɔrɔ a la awɔ ɔ i y'a yira fana k'a fɔ ko a baara in a ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn caman fana b'a kɛ i b'a ye u bɛ cɛlasigi la cɛlasigi baara dun fana o fana y'a damata ye ɔ transformation ni cɛlasigi farali ɲɔgɔn kan yali baara in bɛ se ka kɛ ka ɲa ka tila ka cɛlasigi fana baaraw kɛ ka ɲa wa bon i ye kuma min fɔ nin yɛrɛ de ye kuma kuloma yɛrɛ parce que mɔgɔw ka cogoya tɛ kelen ye hali cɛlasigi baara yɛrɛ dɔrɔn muso dɔw tɛ se o la bon kuma tɛ ko ka transformation fara a kan bon fɛn fɛn b'anw ka ajiw la olu tun bɛ se ka cɛlasigi kɛ k'a kɛ bon sisan denmisɛnninw e yɛrɛ ɲɛ b'a la est ce que u bɛna se k'a fila ɲagami ɲɔgɔn na donc fɛn min de don il faut k'i k'a kanu fɔlɔ n'i y'a kanu o de b'a to i bɛna se k'a kɛ hali i b'a ni cɛlasigi kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ka di i bɛ ka cɛlasigi baara kɛ 10 heures b'a sɔrɔ i ka tilela fana n'i ka kini ni n'a bɛɛ mɔna donc nin fana baara i b'a daminɛ n'i y'a daminɛ midi 20 heures b'i sɔrɔ a la o b'a sɔrɔ i tilala parce que i ka dɔ sɔrɔ de b'a la o n'i bɛ dɔ sɔrɔ fɛn o fɛn la i man ka saliya o la a b'a to i b'i ka sotigi dɛmɛ i bɛ musaka dɔw ta ka bɔ o fana kan o de la n bɛ k'a fɔ n ko an denw ka na u k'u former u ka baara in kɛ quoi a b'u nafa awɔ denmisɛnninw fana b'an filɛ awɔ hali ni u y'u ka défaut fana dɔn baasi t'o fana la munna e y'a fɔ ko yali ko an denmisɛnninw u bɛna se k'u ka transformation kɛ en même temps ka se ka cɛlasigi baara kɛ k'u tɛ se fo ka tila ka yɛlɛ ɔ munna u tɛ se u tɛ se parce que sisan denw bɛɛ ka baara de kɛra téléphone de ye denmisɛnninw mago sa hali furumuso ni a bɛ cɛla la u b'u cɛla la u t'a ɲɛ sɔrɔ su téléphone tile téléphone e bɛ se k'i to la cogo di k'e ka mɔgɔw ka juga yɛlɛ ou bien ka mɔnikuru yɛrɛ kɛ k'e k'o laja k'o emballage kɛ u tɛ taa o téléphone kɛni ye baarakɛlan de ye tiɲɛ don mais f'a bɛn'i mago sa o de ye kojugu ye denmisɛnninw ka temps bɛɛ bilalen bɛ téléphone de kan donc o yɔrɔ de la ne ko n ko est ce que yɛlɛla o yɔrɔnin de la quoi sinon n'a baara ka di ye i bɛ téléphone da kɛrɛfɛ ni appel nana i b'i ka appel ta o tɛ baasi ye o mais nin baara in kɛni fɛn min de don suivi de b'a la ɲɛ cogonin de b'a la ni ne y'a daminɛ matu ne tɛ don si so kɔnɔ fo ne ka tila parce que fɛn min don a kan ka kɔlɔsi e bɛ se k'i kɔ don ka dumuni to kɛnɛma fɛn dɔ bɛna k'a la e ɲɛ m'a ye e bɛ tila k'o ta k'o di mɔgɔw ma a ma nɔgɔn donc ne ka taabolo o de awɔ ayiwa o faamuyana an b'i fo k'i barikada i y'a yɛrɛ i ka kuma fana kɔnɔna na k'a fɔ ko cɛw bɛ se ka kɛ transformateurs ye ko musow cogoya i y'ali cɛ transformateurs bɛ yan wa u bɛ yan nɔ parce que n yɛrɛ y'o dɔn mun fɛ an ye formation kɛ an taara ER la donc Sotiba n'u fana tilala denmisɛnninw tilala kalan na u bɛ élèves dɔw bila ka na an bara olu b'an ka kana k'an k'u former o de la ne y'a dɔn ko cɛw b'a la musow bɛ na komi cɛw bɛ na donc an fana b'a ɲɛf'u ye ok an b'i fo Sarata k'i waleɲuman dɔn ayiwa i bɛ se k'i da se gɛlɛya kumabaw ma
k'olu ɲɛfɔ an ye sabula baara ni b'a la ni nɔgɔya b'a la i b'a sɔrɔ gɛlɛya fana u bɛ yɔrɔ dɔ la yali transformation gɛlɛya kumabaw ye jumɛn de ye bon a gɛlɛya ye mun ye i b'a fɔ n ye fɛn min fɔ suivi min b'a la ani an ka produit sɔngɔ a da ka gɛlɛn n'i ye produit sa gɛlɛya la donc n'i b'a feere i dun bɛ ko de sigi i bɛ fɛn minnu don a la i b'a fara ɲɔgɔn kan de fo kana sɔrɔ k'a lajɛ i bɛna feere prix mun na donc gɛlɛyaw b'an kan u b'a fɔ ko produit dɔw da ka gɛlɛn k'a sɔrɔ an b'a sa yɔrɔ min na o ka gɛlɛn donc o yɔrɔ de y'a gɛlɛya ni fana an b'a labɔ ka taa feere yɔrɔ min na feere yɔrɔ t'an bolo parce que sa bɛɛ donna la bɛɛ ka mɔgɔ de b'a kɛ n'i taara i ka fɛn ye yɔrɔ min na olu b'a fɔ k'an ka mɔgɔ dɔ ko ne muso b'a kɛ ne balimamuso b'a kɛ donc o gɛlɛya b'an kan i t'a dɔn i b'a feere yɔrɔ min ok ayiwa an b'i fo folikan min b'i bolo walasa ka kuma kun cɛ ani welekan min b'i bolo ka ɲɛsin an balimamusow ma walasa u kana to ka sigi den kɛrɛfɛ sigi la ka sɔrɔ u bɛ se ka nin baara ninnu kɛ kuma kun tɛ kuma la donc ne bɛ ladilikan min fɔ denmisɛnninw ye toujours u kana u ka formation kɛ u ka baara in dege nafa b'a la nafaba de b'a la parce que don dɔ bɛna kɛ i fana bɛ se ka usine dayɛlɛ i yɛrɛ ye i bɛ mɔgɔ dɔw ta baara la k'u don a kɔnɔ donc sisan nɔ dumuni bayɛlɛma in kɛni a ka ɲi denmisɛnninw ka former la hali n'a bɛ se ka kɛ école la ou bien usine batigiw k'a essayer ka an wele an ka taa formation k'u ka yɔrɔw la k'u ka baarakɛlaw dege a la o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ développement de jamana bɛ taa ɲɛ ne ka nin ka laɲini y'o de an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dati foli min na ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'u to u siginɔ la ayiwa an y'o de fɔ musolakaw nin bɛɛ kun ye aw k'a dɔn ka fɔ ko adamadenya ko den kɛrɛfɛ nafa ka dɔgɔ ko adamadenya ye dɔ kɛ de ani cɛsiri o tuma aw minnu bɛ yen n'aw b'a fɔ ma kalanjan kɛ n ma don école la a bɛ tan a ye nin bɛɛ bila bɛɛ n'i bɛrɛmata de don o tuma na aw bɛ se ka kɛ transformatrice ye a ye wuli aw ka gɛrɛ mɔgɔw la mɔgɔ minnu ka baara ye nin ye u ka se ka aw dɛmɛ ka aw kɔkɔrɔma don ni mɔgɔ ye fɛn min dɔn ayiwa o ye i tilalen de ye ani i ma min dɔn u tɛ kelen ye o tuma na a ye wuli bi bɛɛ a k'aw ɲɛsin transformatrices ni transformateurs ma aw k'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ se k'a kɛ kalanni ko tɛ kalanbali ko tɛ o tuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka an filɛ k'a ɲini dali masa fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira ni aw bɛɛ lajɛlen na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu